Mama. Mama. Ah? Ayo tu. Asih. Mama. Sawa. Mama. Ni mago de bela. I mago ne la. Mumbe. Na maki mabashi. Mi fe ki siga na mo se ya fo. Ah, mo ko sebe ya ko. O ma ne ga mo ko langolo ne ya. Mama utesa. Ite la ya ni. Ah, ya kuma sebe la mai re. Tulo bila. Mama. Shuro e kuma mi fo papa ma. An sigilen nya. Mani mu te fota ire. Allo aso eni papa fla chela de ko. E kuma na te ga fo. Ni e kuma fo mo ba atoma. Abe mo na ya kono. Wani ya fo saba atoma be sana ya kono fe. Sininga mai ne mama. Ala ni kuma en sababu la. Wa fla ka boni. Mo shitata yaro do. Asi. Ika kalu kan fo. Akunte me ga woni ka. Ne mi fo aw fo ma awere sigile nya da ba ka maka kan sereri. Nya da bode kama. Ata fa jogo do ne de ba do. O nganne kama ne ka kuma de kama na bulla. Aka boli ke. Aka tunu abe mu chene. Dugu jere na ne nyekse e sem frasele no ha. Dieu merci. Aka ta ele fo fiye me ngomi ira romina. Sanu ko ine toro sanu ko ine nisri ka dane kuna. Sanu ko kata na ya jaka kana et puis ne kana ni kuma nyona fula fo ne tukune parce que be kana énervé. I mama Awo chien la bu. mune ma wele. Maman, ne a fait une épreuve. Moi, je sais très bien que papa t'en a appelé ta. Avec un moment, on appelle ta. Oui, Eri. Ou avec un point fait les femmes. Parce que Eri a droit à Eri au point sur les femmes. Ah ok. Wallahi. Yere wolon kon. Ba we. Ngambo di ka sada di. Ah ne ke fa wele. Aka saya kana na yele. Sanu ko ine toro ko jugo. Musa. Musa. Ba ni ni fe ala ni kira kama. Ban ma yamba ce. Iga kuma mama fe. Mama mi ke ere nya bana. Ni numero mama te mo shika kuma me ni efe. Asi. Mama e muneke. Musa. Ko mama e muneke wa. Shu an sigile mama mo fo papa ma. E se avoke ma bwa kala ma. Musa ne be ni ro. Ere ni ala chera la mama kuma fo papa ma. Ni e muso fu. E muso ga fo e ma. Asi. Ai kuma jugu jume fo ya me. Subhanallah. Musa. E be so e muso ga fe ma ko e ga ta fe e ga e kulishi ko ga ta fe si. Ma ni ni fe ala ni kira kama. Ala ni kira ere koso. Ngo mi ne dalega ne ni ko to no kono. Ne ga sira fu tin ko ni. Musa ni e ga kuma ya. Feminine fi. Ni nyina na walle ko ni mo gombe ka. Mais Musa ne te dowere finyene ke. Walle bille. Ne ma fara fifi la. Fifi hage na wuli ko jian dun. Bille ba yinyera. Tanga tin. Ko Musa walle be ga ne to no duin wona ala ni kira dun ni ba. Kori asima tay kulokola gani kuma chama yele. Mama. Kunu. Ajara tuli na convocation dini makanga nyo so police ya. Na ne ma so ma fe na. Kada ka nete fe manganga tema anani nyonche. Nya isi ka la famia chugo chugo. Amsika ko inglani nyonche ga so o mo pa kalama. Mais il n'y a pas la tête fait quoi un gland. Ouais, de comment nana n'y a fini.
Anyena. A fɔ cogo ɲɛna kosɛbɛ. Musa kana taa convocation foyi répond. Kana taa foyi jaabi. Foyi dengele. To i cogo la. N'Ala sɔnna madame de mana di ma. A yɛrɛ tɛgɛ nana yaro. A yɛrɛ de nana di fo so kɔnɔ yan nɔ. Anyena. N'a ye muso. Ani polisi dɔ k'a bila ɲɛ kana. Ni kala bɛ polisi min kɔ, o b'a bila Adratu kɔ kana. Adratu fɛnɛ bɛ n'a dɔn k'a fɔ ko ne ye muso min, ne Ami ye muso min ye. Ne de ye n den wolo wa ne tɛ n cɛ n den ka ko foyi la diɲɛ kɔnɔ. Musa ni ko kelen an bɛ nin sen fa da. Adratu b'a yɛrɛ ɲini nin ko la. Parce que ne tɛ n den labila diɲɛ mɔgɔ si ye. I mana kɛ n'i ma jɔn o jɔn ne Ami tɛ n den labila ye. Ne b'aw labila aw fa ye kuma tɛ ale ma. Ale ka misɛn. Problème foyi t'a la ɲɛna. Convocation in tɛ yan a da ye. Dumuni tɛ d'a ma ji tɛ d'a ma wa a bila ye. I k'i da k'i hakili latigɛ Musa foyi t'i la. Ka ne Ami balolen to. Wallahi foyi t'aw sɔrɔ yan. Mama, i ni ce baya la. Adratu. Ta, e ka taa. Adratu bɛna dɔn ne tɛ muso min ye. Mais a bɛ n dɔn a b'a tugu de. Taa. Convocation tɛ yan. Adratu, i ye dangala de ta kuma. I ye dangala ta ne Ami fari fanjugu wallahi b'a yira nin na. Lozi, ne furu sara kana so ni y'a 2 mois de. N b'i wele I ka numéro la, I ka numéro tɛ tɛmɛ. N ye ɲininkali kɛ I ka petini de la Seydou, o de ko n ma k'i bɛ kɛ yan. O de la n nana I lajɛ n'i bɛ yan. Ne ye ne ye furu sa bi, ne ye furu sa e de kama. I yɛrɛ b'a dɔn I ka di ne ye. Maman, o ma bali ne la. N'o tun ma kɛ o de tun bɛ bali ne la. I yɛrɛ b'a dɔn I ka di ne ye. Wa e bɛ furu wagati min na ni se tun bɛ ne e tun tɛ furu. Nka mɔgɔw b'u ta la Ala b'a ta la. Lozi, ne bɛ na. Asi, ne kun fɛ n ko ne ye n ka kɔnɔ tiɲɛ. O de bɛna kɛ ne ma lafiya ye. Mais o degun bonyana ne kan ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Wa ne taara n ka mɔgɔ fɛn fɛn feere, o bɛɛ ye ne de ɲuguntɔ fɛn de ye. Ni ne gɛrɛla fɛn o fɛn na, o bɛɛ b'u mago bɔ ne la. Sisan ne seginna ka na n ka so. N'a bɛ kɛ cogo min na sisan, a ka kɛ ten. Kadi, sibatɔ tɛ ladilikan min. Depuis e ma kɔnɔ in ci, ne ye nin kuma f'i ɲɛna. N'i kana i kɔnɔ ci. Nka e ma ne ka kuma lamɛn. E ye ne ka kuma kɛ faribolo ye ka tɛmɛ. E ye minnu k'i min yɛrɛ, e ye wuli ta lamɛn ka baara kɛ ne kunna. Mais a filɛ nin ye an bɛ cogo di bi? E kun t'a dɔn den bɛna kɛ fɛn o fɛn. E yɛrɛ b'a dɔn n'a sɔrɔ nin bɛna kɛ e den fɔlɔ de ye, ou bien nin bɛna kɛ e den laban yɛrɛ ye. I t'o dɔn. Tiɲɛ na, solution foyi tɛ ne yɛrɛ bolo tuguni. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma k'a fura ye. Ala k'i ni somɔgɔw k'an mɛn, sinon tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna na, ne t'a dɔn ne bɛna nin kɛ dɛ. Ni e kun y'a to ne ta la, an filɛ yɔrɔ min na, anw tɛ se. Ani fara faralen don, i y'a faamu.
Adrato. Papa. Voyage dɔ cunna ne kan. Ne bɛ fɛ ka taga Chine. Wa kana ɲini k'i b'a faamuya yɛrɛ. A to n ka taga. Comment voyager tu es là-bas? Adrato. Et qu'on va dans ça. A me problème ngolo. Du ko fo iti se ka nyina bo. Ni enne ma fara nyonga. Mo be don papa. Ne tara ka ne to problème ngolo. Jom na ne de mala. Ya klisi sa. Yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ foyi kɛ ne nafa tɛ min na. N bɛ fɛ ka taa Kɛɲɛba de. U y'a fɔ sisan ko wari bɛ sɔrɔ. N bɛna taa baara dɔw kɛ. A bɛ se ka kɛ ni nana. An bɛna ninnu ka wari bɔ a la. I yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i ka baara cɛnnen don. Wa musaka misɛnmanin ninnu an bɛ se ka olu fana bila la. N b'i deli ka to n ka taa nin kelen na. Adrato. Ni ninnu ka wari ko de ko don. Il lafiya. Ni deli voyage ko nin bɔ a la. An bɛ jɛ an b'a ɲini. E bɛ taa voyage la min bɛ ɲɛ ye e b'o dɔn wa? Fɛn min bɛna t'e sɔrɔ est-ce que e b'o dɔn? Ne kɔni b'a ɲini i fɛ i ka to yan an ka jɛ an k'a ɲini a dɔn ɲɔgɔn fɛ. Papa mun bɛ ne sɔrɔ yen fɛ ne t'o dɔn. Nka n'i y'a ye ne bɛ ka taga. Ne bɛ ka taga de k'an furu kɛ sutura k'a bɔ degun kɔnɔ k'a bɔ malo bolo. Sinon nin ko nin gɛlɛyara kojugu kow cayara. Adrato. An ma ɲɔgɔn faamu. Nin tɛ foyi ye. Ɲɛnamaya la nin bɛɛ b'a kɔnɔ. N'i ye min ye don min na o y'a dɔ ye. Ne b'i deli Ala yɛrɛ kama kana i yɛrɛ tɔɔrɔ nin kama. Kana fɔ k'i bɛ voyager ka taa kojugu kɛ ka don dajuguw sira fɛ walasa ka nin juru ninnu sara. An b'a ɲɛnabɔ. N'a ma se ka ɲɛnabɔ fɛnɛ i bɛ sɔrɔ Ala y'a latigɛ ten de. Ne kɔni b'a ɲini i fɛ kana na i yɛrɛ don fɛn foyi la walasa k'i bɛ juru min sara. I y'a mɛn? Papa, ne tɛ se k'i lamɛn na. Adrato. Tɛnɛ ne nana. A si tɛ yan. A si bɛ yan. Baasi tɛ. Sisan komi aw fa taara. Aw bɛ ka ne de kɛ mɔgɔ jugu ye sisan du in kɔnɔ. Sina wɛrɛ tɛ aw la du in kɔnɔ ni ne tɛ. O tɛ baasi ye. Asi, i b'i jija i b'i fa wele. Aw ka tilela ko a k'a suri. Wala ka wari ci ma tilela ka dilan. Mama. A y'a faamuya? I ka ekɔli ta wari dilan. Ouais, tilela ti ɲɛ yan dɛ, n b'o f'i ɲɛnɛ. A bɛ se ka taa sisan. O de kun don. Ɔ mun de kɛra a bɛ ka n filɛ mun na? A tɛ kɛ. Ne de bɛna n yɛrɛ faga o ye yan. Ne de bɛna n yɛrɛ faga o ye yan. A fana b'a dɔn ko a ni muso dɔ bɛ ɲɔgɔn na. Ne ma k'aw sina ye ka ban. Ne de foyi ma ne yɛrɛ faga ni Asi ta tɛ. Ka den wolo kalo 9 k'o ɲani kɛ. Asi ka ne k'a fila in. Wallahi a ye dugu bin ɲɛ. Danga di, i mana sɔrɔ dumuni t'i ɲɛ yan i bɛ da Ala ko la. Fifi. Fifi lamɛn. Ne ye daraka dun wa kɔngɔ foyi de tɛ ne na. Ne dun b'a dɔn e ma daraka dun ni minɛ bɛ kɛ. Asi, ne ye faamu kojugu. A ka ɲi ka mɛn. Fifi, o man di n yɛrɛ o t'an cɛ. A minɛ. Ayi n'i m'a minɛ an bɛ kɛlɛ dɛ. An bɛ kɛlɛ. Maman, mun ne bɛ e losi cɛ? Est-ce que fa t'e la Umaru? E
e join ke na ne ɲininka n ka kow la. Hey, n'i y'a ye ne bɛ k'i ɲininka ne bɛ losi dɔɔni. N'a fɔra e bɔra furu la hali a ma mɛn i bɛ ka tila ka n'i yɛrɛ ci mɔgɔ lankolon tigɛ o ye ko ɲɛnamaya. Losi ye cɛ min ye ne Umaru de b'a dɔn a bɛ sɔn min ma a tɛ sɔn min ma ne b'a dɔn. Ni manamana mɔgɔ zɛmina gulɔmina a bɛ sɔn diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ma. Tuma bɛɛ n'i ta ye tribunal la i b'an dɔn ɲɔgɔn poliso la. Nin ye mun ye est-ce que ɲɛ b'i yɛrɛ la i t'i danbe la yan. Hey, n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna n'i tɛ ɲɛ losi fɛyɛla kɔ i b'i ka minɛnw cɛ i bɛ taa nɔfɛ. I t'i bɔ ne da la de ya. Kɔrɔ tɛ kɔnɔ ko yan ye kelen de ta ye. Hali sini yɔrɔ bɛ bɔ de ka taga a nɔfɛ. Désormais a bɛ na ne nɔfɛ yan. N'i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ. An k'a t'o la. E b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye. Kana bila i kunna ko so in kelen ta don n bɛ segin ka kuma kelen f'i ɲɛna diɲɛ don o don so in t'i kelen tɛ an bɛɛ dama ka kan i tulo b'a la Umaru. E tɛ o on verra. Ne t'a dɔn ne bɛ e labɛn kun min na yɛrɛ. Kanga. Ibadu. Ya kana wa. Tanti. Ni y'a ye n sera yan nɔ n maloyalen de sera aw ma. Ka d'a kan Musa ye min kɛ a jo t'a la. N b'a ɲini aw fɛ aw ka Musa n'a kungo to ɲɔgɔn na. Ala ni nin ko in fɛ a kɛra i n'a fɔ an n'anw tɛ fami kelen ye. Bɛɛ kɔni b'a dɔn teriya mana ja cogo o cogo o bɛ wele de ko balimaya. Aw ni anw ta kɛra balimaya de tun ye. Nka nin ko in kama balimaya bɛ ɲini ka fara dɛ. Depuis nin ko in kɛra ne fa tɛ ka se ka sigi a tɛ ka se ka jɔ. Depuis surɔ ko a bɔra an bɛ ka papa wele an t'a sɔrɔ a tɛ téléphone yɛrɛ ta bilen. N b'a ɲini aw fɛ a ka yafa n ma Ala ni kira kama a k'a bila fili minɛn kɔnɔ. Tonton Chappé. Assis. Ça va? Ça va. I fa dun? Tonton Chappé. N b'aw ɲini aw fɛ Musa ye ko min kɛ nin ye aw ka yafa anw ma Ala ni kira kama. Aw ka Musa n'a kungo to ɲɔgɔn na. Depuis nin ko in yɛrɛ kɛra anw ɲɛ tɛ ka da papa kan bilen. Tiɲɛ don Musa ye min kɛ a jo t'a la. Ne de bɛ yafa ɲini aw fɛ. Tanti, i ni mama ka o don o kuma fɛnɛ na ni mama y'i dɔgɔyali minnu kɛ n b'a ɲini i fɛ i k'o fɛnɛ bila fili minɛn kɔnɔ. Papa, ne bɛ fɛ ka taa n ka plainte retirer. Ajaratu, i hakili sigi i ka kow jateminɛ fɔlɔ. Jean. Wa Maru. Lozi bɛ min? Lozi ye a bɔra fɔlɔ. Maru. Cɛ nana basi la bi o kuma mun de bi? Foyi tɛ yen. N mago bɛ Lozi dɔrɔn la. Cɛ an kana an dogo ɲɔgɔn na sa. N'o bɛ fɛ a mɛnna. I tɛna bɔ an ka baara na ka taa baara foyi kɛ i bɛ nafa sɔrɔ mun na ka tɛmɛ nin kan.
Ni segira ka na baasi tɛ yen ni losi nana a bɛ pilasi d'i ma a cɛ yanni a y'a dan ye walayi toujours b'i munumunu de a bɛna labɛn fa b'i la o sigi bɛ ka faamuya min bɛ ne da la o ka bon n'e ta ye o y'a bɛɛ de kumakan ye i jɔ a tema bɛ na o Umar, ni nakun y'i ka moto ko di n y'a f'i ɲɛna déjà n ko ye moto di garantie à mort la Lozi ne nakun tɛ moto ko ye a ka di ne an ka fɛrɛ kuma bɛ n fɛ k'a f'i ye n ka cɛ fɛrɛnan ko t'a la i bɛ se ka kuma o kuma fɔ ne ye i bɛ se k'o fɔ Jean sigilen ɲɛna Jean ye ne dɔ de Lozi Jean ye e dɔ ye cogo min na ne yɛrɛ dɔ de to ka d'a kan don o don a bɛ Jean fɛ yen nka kuma bɛ kuma la ne t'a fɛ a ka bɔ o kalama ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne nana ni muso min sɔrɔ ɲɔgɔn kan yan bi tilegan in na ne grand sœur le don nka m'a ɲini fɛ n'i bɛ se i k'a to yen ka d'a kan muso furulen don muso furulen don aw de b'o dɔn aw ka so ye ani ne ni ɲɔgɔn cɛ muso furu salen de don Lozi koto ko k'i to muso furulen kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ sabali Umar n'i b'o manamanakan ninnu fɔ i bɛ t'o f'i kɔrɔmuso de ɲɛna i y'a faamu wa baasi t'a la ni basani kuma tigɛ a tɛ dingɛ da yɔrɔ dɔn ɲamɛkan mati kɔrɔ kɛ wa ne tɛ ka se ka foyi faamu nin na walayi Asi ni yɛrɛ ma dafa yɛrɛ wa nin mati nɔgɔma bari n'i bɛ don classe kɔnɔ régulièrement o kɔni ye tiɲɛ dɛ ne tɛ don classe kɔnɔ régulièrement dɛ i mun surtout mati yɛrɛ Asi ne kɔni bɛna kelen f'i ɲɛna ne bɛ bita in kɛ ka d'i ma nka siɲɛ wɛrɛ k'i jija i ka su yi dɛ ni bɛnkɛ yɛrɛ bɔra nin kalama dun i b'a dɔn a tɛna diya ye kana fɔ ne dɛ ne kɔni tɛ n'i mansaw y'i de ekɔli la a ka kan i ka don kilasi kɔnɔ don o don hali n'i ma kɛ mɔgɔ hakili dumatigi ye ne tɛna k'i kɔ dɛ i b'a lajɛ n kelen kɛ sa i b'a kɛtɔ lajɛ sanfɛta in sabula i bɛ nin i ka nin k'i yɛrɛ a bɛɛ ye kelen kelen ye fɛn min b'i yɛrɛ ma kelen an bɛ devoir la ne tun bɛ sɛbɛn ba kun ne ka mankan de sɔn fɔ merci Fifi ça fait ne y'a faamuya ne kɛlen ka ni bugɔli fitinin k'e la e b'i da tigɛ ne na o tɛ yan kabi dugu jɛra e m'i sen ta ka bɔ yan ka taa ne ka da in na alors que ni dugu jɛra e bɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min kɛ o ye ka taa ne fo n ka da la mais e ma taa ne fo parce que ne ye bugɔ e bɛ dimi dusu bɛ e la e b'i da tigɛ ne na o tɛ yan ok problème t'a la a diyara ni dusubaya don ka ban ko bɛɛ ka se k'i yɛrɛ minɛ ka ban alhamdulilah o ɲɛna i bɛ kaye in bila i b'a bɔ i bolo kaye in da i ka taa ne ka ɲɛgɛn ko fɔlɔ n'i tila ɲɛgɛn ko la min kan ka kɛ kɔfɛ n b'o ɲɛf'i ɲɛna a teliya dɛ i kana pressé la dɛ mɔgɔ lankolon Fifi
taa ɲɛgɛn foyi ko tɛ i ka sagi ta i ka taa ekɔli la e m'a fɔ ko devoir de b'aw bolo t'i ka sagi ta i ka taa ekɔli la Como? Ah? Ko jumɛn? Ah, ne b'a fɔ Fifi ka taa ne ka yɔrɔ ye. Ah, komi a bɛ de ka sigi la yan nɔ. O tɛ mun ye kɛ? Sila. Ah? Ahan, a si t'a la. Ka ye na. Fifi, i gɛrɛ yan. Ne ko e sinamuso de ye yan. Ne ye min fɔ e ɲɛna, e b'a kɛ wa e t'a kɛ. Ne bɛ e faga bi, ou bien ne bɛ faga bi. Ko dɔ bɛ kɛ o. N'Ala sɔnna, ne bɛ e faga bi. Kabi nana ma lafiya. Fo ne k'e faga de. I faga. Ne ye mun kɛ? Fifi. N tɛ nin da dɛ. Fifi. Fifi tɛ ne. Ne ye nin faga de ya.